Rama. Enggak ya lo follow. Apa? Ba. Naam. Mbaro an ya kuma caman kɛ ka tɛmɛ O kɛra. n'o y'i yɛrɛ buramuso ko ye. Aha. N'a sɔrɔ la a tɛ kɛ baasi n tun na mɛn ne ni kana ne yira aw la a tɔgɔ de ye Zeinabu. Zeinabu. Jara. O ɲana. O cogo ɲana. Bintu. Naam. Ma kɔrɔfɔ mɛn. Kɔrɔfɔ mɛnna. Ayiwa n denmuso. Naam. Somɔgɔw bɛ. Trust. Kɔni baasi t'i la. Baasi foyi tɛ yen. I faw ni baw. U bɛɛ lajɛlen bɛ yen. Alhamdulillah. Ayiwa Mamadu. Naam. N bɛ dugawu de k'aw ye. N'an ka hɛrɛ bɛ furu in na Ala k'a latigɛ. Amina ya Rabbi. Ala k'a latigɛ. Amina ya Rabbi. Ala ka denkaw tiɲɛ ye. Amina ya Rabbi. Ala k'aw ta fanga d'a ma. Amina ya Rabbi. Ala k'an yɛrɛw ta fanga d'a ma. Amina ya Rabbi. A y'aw jija dɛ. O tɛ? O don. Awɔ. Zeinabu wa? Awɔ. I somɔgɔw? Trust. I ba n'i fa di? Baasi tɛ yen. Bɛɛ bɛ yen nɔ. Bɛɛ lajɛlen. Sisan denmisɛnnin a ye furu minɛ ka ɲɛ dɛ. Ala ka furu kɛ sa. Amin amin. Ala ka haminako nɔgɔya. Amin ya Ala Rabbi. ka den ɲuman bɔ aw la. Amin amin. Ka filiya jumɛn san na. Amin amin. Ala ka dugawu. Ala ka dugawu minɛ. Amina ya Rabbi. Ayiwa o kɔfɛ n bɛ min fɔ aw ye. Furu ye furu de ye. Furu barikalen don kosɛbɛ kosɛbɛ. Sango an bɛ jamana min kan. An fɛ yan furu a barikalen don. Furu filɛ nin ye a ko ma nɔgɔ i n'a fɔ a ka nɔgɔ. Sabula n'i ye maa furu ka ban aw bɛɛ lajɛlen de kɛra kelen ye. I kun kan ka fɛn o fɛn kɛ a tigilamaa la sa ni furu kɔni donna aw ni ɲɔgɔn cɛ I tɛna se ka foyi kɛ bilen. A kungo ɲuman fara juguman kan a kɛra i yɛrɛ kungo ye sa. A b'a janto ɲɔgɔn na. Denmisɛnya t'a tiɲɛ dɛ. Furu ye furu de ye. Wa k'a fɔ ko sanga ni waati bɛɛ n m'a fɔ aw tɛ kɛlɛ dɛ nka fɛn min ka jugu furu la kosɛbɛ kosɛbɛ o ye busan ni nɛnja de ye. A y'a mɛn? A y'a janto busan ni nɛnja la. O ko furu kɔni tɛ baasi ye. Ne ko n denmuso e yɛrɛ bɛ bɔ fan jumɛn kelen? Ne bɛ bɔ Segu. Segu. O ka ɲi. Ayiwa. Ko yɛrɛ kɛra balimako ye. A kɛra balimako ye. Bulamuso yɛrɛ bɛ bɔ Segu. Awɔ. Ayiwa. A ye ɲɔgɔn minɛ. Foyi t'i bɛn bɔ. Furu yɛrɛ mana f'i ye kelenya de don. N'aw ye ɲɔgɔn furu ka ban a kɛra kelen de ye. A y'a mɛn? A y'a janto ɲɔgɔn na dɛ. Sisan furu b'anw musow de bolo. I jija ne bɛ se k'o dɔrɔn de f'i ye. O de don Mamadu n b'a f'i ye fɛnɛ ka a gɛlɛya I ma I muso I furumuso awɔ a y'a bidenw ka furu ne ma caman faamu a la kosɛbɛ a y'a jija ka furu kanu san'a ka fɔ k'a bɛ ɲɔgɔn kanu dɛ a ye furu kanu kosɛbɛ kosɛbɛ n'i y'a ye furu caman b'i don bi sini a bɛ sa furu bi don bi sini a bɛ sa furu nafa ta ka dɔn koyi o kɔni n'i donna furu la k'i ye furu nafa dɔn I bɛ sa o furu kelen la dɛ nka an bɛ cɛ ye ɲɛna jateminɛ dɔrɔn walima muso ye ɲɛna bi dun bɛɛ tɔgɔ jugu b'i kɔ o mana fɔ e ye dɔrɔn a filɛ nka n'a sɔrɔ k'i donna furu la furu yɛrɛ de kama k'a dɔn k'a fɔ ko furu barikalen don k'i donna furu de kama fɛn o fɛn mana k'i la furu la I b'a muɲu ko furu de don muɲuba de bɛ si bɔ sɛfan na dɛ o tɛ tiɲɛ wa a kana ɲɔgɔn cuwa jugu minɛ ɲɔgɔn kɔfɛ I m'a mɛn I bugɔra I nɛrɛ I y'a labɔ de dɛ o ye janto ɲɔgɔn na o de don an bɛ dugawu k'a ye Ala ka denkaw tiɲɛ ye Ala k'aw kan bɛn n bɛ fɛ ka taa bila u fɛ yen ayiwa baasi tɛ o bɛ kɛ Sira ɲini. a kana fama a ma dɛ n'Ala sɔnna a tɛ gɛlɛya ma maa ɲɛnama don an bɛna fɔlɔ awɔ
Jara. Ndimso. Ini semua kau bebame. Kami semua kau. Bintu. Nam. Jong wala. Mpatoma abolo biyoro nyana. Ma jatimina foika musina. Ne don jatimina la. Sabula muso in bolen do den maralen fɛ. Ma sigilen aka ko fosi manca. Mais ni ye denmisɛnnin marabali dɔ ye n'u nana I b'a sɔrɔ ɲɛ bɛ haba. A kun yɛrɛ birilen do depuis a nana fɔ a ta kuma. Wata bane. Tamasi min kun b'a kunna. Ne y'o de jate bɔ. Den n'a donn'i ka du kɔnɔ I bɛ hɛrɛ sɔrɔ. Awɔ. An bɛ dugawu de kɛ. Ala k'a kɛ hɛrɛ ye. Ami ya Rabi. Jugu kana kunna tiɲɛ fiyewu. Ami ya Rabi. Kɔrɔ k'an fa tɔgɔma. A tɛgɛ bi yɔrɔ bi la. A yɛrɛ bɛ ko dɔn koyi. A fɔ don o don na sa tɛ sen tɛna bɔ la sa. Mbatoma dia. Namba. Hakka to de. Awa mina sisan. Anti. Mbatoma. Namba. Bara yɔrɔ dun. Basti. Hɛrɛ bɛ. Basti. I ma taa fɔlɔ. Ayi ma taa fɔlɔ. Bi an bɛ so k'an farikolo lafiya. O ye tiɲɛ ye. O ye tiɲɛ ye. Bi ye kari ye. Aw yɛrɛ ɲuman na ko dimanche. Mbatoma. Namba. Ko n'a kuma k'i ma basi ye. Ci kunkurunin dɔ bila ne sen kɔrɔ. N ko n b'a ɲɛf'i ye ni n sera ka hali I b'a dɔn cɛkɔrɔba ninnu a filɛ nin ye a ka gɛlɛn. Kosɛbɛ. Ni n sera ka hali dɔɔnin sɔrɔ n ko n bɛ taa o ci. A ka ɲi. A ka ɲi. E mago tun bɛ joli ɲɔgɔnna la? Ayi. Ni yɛrɛ kɔni se kɛra min ye dɔrɔn o ko an kɔni ka wari ni se kɛra min ye dɔrɔn. Ayiwa. Awɔ kɛ. N bɛ taa o. Ni minɛ b'o bila i kun. N Fatɔma. Nin cɛ yɛrɛ koyi. Ba nin bila i kun. Nin bɛɛ kuma fɔ dɛ. O bila i kun. Ala kana taa yɔrɔ lankolon ɲɛ. Amina yarabi. Ala kana taa yɔrɔ lankolon ɲɛ. Ala ka barika don baara la. Ala ka baara kɛ taa ɲɛfɛ ɲɛ. Amina yarabi. N'aw ma nin d'aw ma. Jɔn b'a di? Tiɲɛ yɛrɛ la. En tant que aw bɛ yen, an m'an ka nafolo de ɲini aw kama. O bɛ tiɲɛ. O tɛ tiɲɛ. O bɛ tiɲɛ. I ni baraji. N bɛ boli ka taa o la ka na. Ayiwa. N ko n yɛrɛ tun bɛ fɛ k'i ɲininka tugun. Ayiwa. Waati ma fɔ kɔɲɔko in na. Kɔɲɔko in wa? Komi ko in balan bɛ konin dɔ bolo fɔlɔ. N'o kɔni ɲɛnabɔra dɔrɔn ni Ala ye kalo wɛrɛ jira n na kɔɲɔ in bɛ kɛ. Kɔni ne kɔni ta fa tɛ. Ayi. Ne ta fa tɛ fiyewu. E ka fansi t'a la. O ko hali o don ko ne yɛrɛ ne n'a fa kumana. Ko ni ko bɛɛ ɲɛnabɔra. Nin ko teliya de I yɛrɛ ɲɛ b'a la I sera muso furu ye ka ban. Fɛnw ni jɔnw bɛɛ lajɛlen ye muso furu. Awɔ. A tɛna mɛn bilen. Awɔ basi tɛ. Ka di fɛnɛ ye n ka mɔdeni ye sɔn. Awɔ kɛ. N bɛ boli ka taa ka na. N'Ala sɔnna. Ala ka segin ni ɲuman ye. Amina yarabi. Ala ka dugawu minɛ. Sitan. Sitan! Ne ko mun de b'e la dɛ? N bɛ taa n terikɛ fɛ yen ka na. I terikɛ fɛ yen wa? Awɔ. I kɔni yo e le bɛ k'i ka minɛ cɛ kuma bɛɛ k'e kɔ I terikɛ fɛ yen. Ba, e terikɛ tɛ se ka na e fɛ lon kelen si. Kuma bɛ y'i bolo ten ne ko n terikɛ fɛ yen. Sitan. Ne terikɛ I nana ne n'a ka teriya sɔrɔ. Wa n'i bɛ kɛ taafɛn fana I bɛ taa k'an to an ka teriya kelen in na yan. Fɛn min ne ma sabali I bɛ jigin ka sɔrɔ I jigin waati ma se. Parce que n b'a gere kulo kɔrɔ f'i bɛ bɔ diɲɛ kalama. K'a gere ne tolo kɔrɔ. Awɔ. Hɔn tɛ nin I tɛ n ci. N t'i kɛrɛfɛ nin. N ci. Fɛn min fa t'i rɔ. Walahi fa t'i rɔ. Masɔrɔ dɔrɔn de ka so in kɔnɔ yan. Masɔrɔ dɔrɔn de ka yan. N ci kɛ. N t'i ɲɛkɔrɔ nin. Nin bɛɛ ye ne ko ye. E ko tɛ jɔn ko a
Wala k'a diya i la min kɛlen wari. Sisan nin ye ne ko de ya? E kwari, e yɛrɛ de kwari. Tɔnɔ mɔgɔ si ko tɛ ne tɛ. Ne tɛ foyi a ka ɲi. Wallahi a ka ɲi. Wallahi ne tigɛr'i la bi. Ne tigɛr'i la. N tigɛr'i la. Petu. I mana ye pɛrɛn-pɛrɛn na i b'a fɔ k'a bɛ se ka ko dɔ kɛ k'a sɔrɔ a tɛ se ka foyi kɛ. E tɛ wele ko cɛ dɛ. E bɛ wele de ko cɛna de. Naam. Nanti tiro sigi. Ah, o bɛ sɔn ka ɲɛ a la dɛ. Ayiwa. Burama. Burama. Ne yɛrɛ ka tiro san e ka sigi dɛ. Sisan kow filɛ o ma nɔgɔn dɛ. A ma nɔgɔn dɔɔnin. Patron ko ne ya? Tiro sigi an ye dɛ. Tiro san ka sigi an ye. Sisan kow ne ma foyi de faamuya la. Ah, tɔgɔ di tan? Cɛ n'i sera mɔgɔ mɔgɔ ma i bɛ taa bɛɛ sɔrɔ kule la cɛ gɛlɛya bɛ yen gɛlɛya bɛ yen gɛlɛya bɛ yen gɛlɛya bɛ yen ne ma se ka foyi de faamu. Ah, gɛlɛya ko sanama yɛrɛ. E ko dɔn t'an bɛɛ yɛrɛ la. An bɛ dugawu de kɛ ala k'a ban pewu. Yarabi ni ala sɔnna. Cɛ ma kuma f'i ye dɛ. Ayi non i ma fɛn fɔ n ye. An ka madamu yɔrɔ i kun y'a nali so e yɛrɛ e ma n poussé pour que n ka se ka na n'a ye so. Non o ye tiɲɛ ye. Ne nana n'a ye. Cɛ non a bɛ i n'a fɔ lɛgɛ yɛrɛ pressé-len don ka tɛmɛ hali ne yɛrɛ kan. Han? Wallahi. Ne nana ni dɔgɔ ye an sigilen don ne ye a présenté vie la. Non cɛ a nisɔndiyara. Tellement a nisɔndiyara ne yɛrɛ kun sigilen tɛ n'a parce que i b'a dɔn olu filɛ. Cɛ yɛrɛ la a tun maloya tun bɛ n na bon ne yɛrɛ kun sirannen don i b'a dɔn village système ani yan système kelen tɛ. Bon an degelen don yan ta la. Bon olu dun filɛ toujours village ko ninnu b'olu ka kow la hali bi. Ne yɛrɛ kɔni kumana a ka ko la ka dɛsɛ koli a y'o ye n'i ma taa ni bamanan fulaba sigilen sɔrɔ i bɛ taa ni gulokiba dɔ sigilen sɔrɔ ne ko nin yɛrɛ tɛ donni kan mais foyi. Olu ka ko n'an ka ko tɛ kelen ye. a ye kuma caman caman fɔ a y'a hakili to ɲɔgɔn na muso furu fɛnw quoi a y'o ladilikanw fɔ ka sɔrɔ ka dugawu k'an ye k'an labila vraiment non ne yɛrɛ nisɔndiyara parce que ne yɛrɛ kun sirannen ba don ne kun fɛ a bɛna a ko dɔnyɔrɔ n'a bɔyɔrɔ cɛ nka a ma foyi dɔn a la i bɛ taa sɔrɔ a ɲɛ bɛ fɛn dɔ la. A ɲɛ bɛ fɛn dɔ la mɛ. An teri e ka muso furu ye a ka di ne ye dɛ nka n bɛ ladilikan kelen d'i ma dɛ muso filɛ muso man ɲi. Muso bɛ jogo dɔ yir'i la kɛnɛma a n'a bɛ min yir'i la so kɔnɔ kelen tɛ dɛ ne kɔni bɛ min f'i ye i hakili to i yɛrɛ la o de ka fisa. N'i ka kɔrɔfɔ bɛ mɛn. A diyara n ye. N'Ala sɔnna a y'a fɔ cogo o cogo n bɛ taga n'a ye o sira kan. Ni Ala sɔnna ma. An ka madamu don a bɛ yen. A bɛ yen a yɛrɛ bɛ ka nafɛn misɛnninw feere sugu kɔnɔ yen sisan. Tiɲɛ yɛrɛ la o kɔni o ka ɲi n'a y'a cɛsiri o fɛ a bɛ se k'e yɛrɛ dɛmɛ. O ye tiɲɛ. Ko in bɛ dabɔ o de kama ale bɛ mini min sɔrɔ ale bɛ mini min sɔrɔ aw bɛna fara ɲɔgɔn kan aw bɛ du jɔ n'a ye o tɛ. O de y'a laɲini ye. O ka ɲi kosɛbɛ. I sira Alhamdulillah. Ala ka tile hɛrɛ Amina ya Rabbi. Ala ka minɛ ko nɔgɔya Amina ya Rabbi. Ala ka garizigɛw fɔni Amina ya Rabbi. nse Ala ka dugawu minɛ. nse Ala ka kɛnɛyaw di. amina ya Ala k'aw rabi mɛn an kɔrɔ. amina ya Ala rabi k'aw ta fanga d'an ma. amina ya rabi Ala k'i ni musoni kanbɛn Amina ya Rabbi. k'i n'i ka ɲɛmɔgɔw kanbɛn Amina ya Rabbi. nse Ala ka dugawu minɛ. nse Baarayɔrɔ la kuma sera. n bɛna taa baarayɔrɔ la An bɛna taa baarayɔrɔ la. ayiwa o bɛ kɛ n fa tɔgɔma i k'i musoni minɛ ka ɲɛ dɛ N'Ala sɔnna. ayiwa n N'Ala se sɔnna. k'o de fɔ A ka diyara. tile hɛrɛ Amina ya Rabbi. se n ka duwawu b'i kɔ N'Ala sɔnna. A ma mɔgɔ la. ayi a ma mɔ
Zena senyona. Zena. Naam. Agak. Sigla tak? Buramso. Naam. Buramso mɔgɔ tɛ sifin tanu nka buramso ye tanu fɛn kɛ bi. Buramso ne y'i baarakɛ bolo ye i ka gada la. Buramso n'i ma dɔ fara nin kan kana dɔ bɔ nin na. E furuli a ye lafiya mun da ne ni kun kan n b'a ɲini fɛ i ka to tan fo i ka nin changer. I ye n lafiya Ala k'i lafiya. Tan. E ni lafiya de ka kan. Sabula e ye sɛgɛn min k'i ka denko in na ne t'o dɔn dɛ n'o kɛra Ala ɲɛna. Wallahi n dɔgɔnin ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ. Ne tɛ se ka na ka tila k'a bila e la. Ne ko m'e den fɛ fo ne k'e bonya ne ko minnu b'e la nisɔndiya ne ka kɛta kan ka da o de ma. Nka n'o y'a sɔrɔ n delila ka don i kun hali tile kelen wɛ hali fitinin fili bɛ bɛɛ sɔrɔ. N m'a ɲini fɛ i ka yafa n ma. Wa a ka di n ye ni ɲɛ bɛ n na ko o ko la ni tamasire ɲuman tɛ k'o tɛ ko ɲuman ye. I ka n gɛn ka bɔ o siraw kan. Ne y'i den de. Kana ne minɛ k'i buramuso dɛ. Ne minɛ komi i den. Sabula i bɛ ne bolo komi n ba. N dɔgɔnin i ma denmisɛnnin kuma fɔ nin ye. Wallahi depuis i sen donna nin du in kɔnɔ don i ka juguman kelen ma se ne ma. I ka ɲuman de sera ne ma. Wa hali bi n b'o de f'i ɲɛna. I dɔ fara i ka cɛsiri kan. Ni Ala ni kira ka jɛ n t'i minɛ ko n buramuso. I bɛ ne bolo komi ne denw bɛ n bolo cogo. N'i ka kuma mɛn. Aya. O diyara ne ye kosɛbɛ yɛrɛ de. Kabini ne yɛrɛ nana yan nɔ i ma deli k'i ɲɛ kumu ne kɔrɔ hali tile kelen. Ala n dɔgɔnin o bɛ kɛ cogo di? Ni waliden nan'i fɛ yen i b'i taw minɛ cogo min i b'a minɛ ten. E yɛrɛ tɛ ne bolo waliden e ye ne bolo n ta de. Sabula mɔgɔ min y'a fa n'a ba baara to yen ka yɛlɛma i fɛ yen wallahi o y'i dɔ de. Tiɲɛ yɛrɛ la. Hali bi an bɛ dugawu kɛ. An bɛ don min na komi bi ne ma nimisa aw ka nin dun nali la fiyewu. Ni Ala ni kira ka jɛ. Ba dun. O bɛ ba o ka dugu réunion na. Ale kɔni o dugu réunion kuntigi de ale ni réunion kɛra i b'a sɔrɔ ale de b'o kurusiw la. Aya n den n b'i bila i ka taa tobili kɛ parce que kɔngɔba de bɛ ne yɛrɛ la. Ayi kɔngɔ t'e minɛ. Aya. Ne la. A k'i bolo teliya ko fɛ dɛ. Awɔ. Aya. Ba ninnu yɛrɛ ka nin bamananko ninnu. A banna dɛ. Zainab. Zainab. Naam papa. Ale bɛ ma tila. Tasuma ka ko fɛ trop. Papa. Yɛrɛ ka suma dɛ. E de ko ne k'an changer ko k'an pari an bɛna taa min? Chaise tɛ gisi. Chaise tɛ gisi. Komi i ye n ɲininka n bɛna ɲɛ f'i ye sa sinon ne tun bɛ fɛ ka kɛ surprise de ye la. I y'a faamu. Ne ka patron ale de ko k'a bɛ fɛ k'i a yɛrɛ tun ko k'a bɛ na. N k'a ma n ko non n k'a tɛ se o bɛɛ la n yɛrɛ bɛ wuli ka taga a sɛgɛrɛ quoi. Aw ka baarayɔrɔ ɲɛmɔgɔ yɛrɛ o ka di kɔni. Trop a ka di trop i b'a dɔn n nana de ka di puis ne y'a ka fɛn bɛɛ de. I y'a faamu donc a y'a ŋaniya
k'a bɛna bɔ ne muso a bɛna bɔ muso la quoi n ko non n k'a ka kaɲi an bɛ taa bɔ a la. Problème foyi t'o la an t'an teliya o la ka taa. Yɔrɔ. Sinon a bɛ sɔn ka perese an kɔrɔ dɛ. Ok an ka taga. Sitan. Naam. Tiga tunai. Sitan. Nuko ne bɛ ɲininka o. Jɔn de ye e cɛ ye du in kɔnɔ yan ne? Tɔnɔ nin ye denkura ye gɔyɔ la bi dɛ. N'i ye ne fana ɲininka ne tɛ cɛ wɛrɛ fana dɔn na ne ye tɔnɔ tɛ. Ne? Awɔ. Ayi o fana tɛ se ka kɛ o. Ne bɛ bɔ n ka ciw la ka na du kɔnɔ yan nin ye tile joli e tɛ ji di ne ma ne ka n ko. Nin ye tile joli n tɛ dumuni kɛ n ka du kɔnɔ. Ko ne muso ye. Mɔgɔ min tɛ sigi la o mɔgɔ bɛ dumuni ɲini k'a d'o ma wa kuma bɛɛ a sen kan ten i b'a fɔ ko fɛn wɛrɛ mɔgɔ bɛ ji d'o ma ko o ye min o la wa. Ayi mɔgɔ tɛ dumuni d'o ma mɔgɔ tɛ ji d'o ma dumuni min bɛ na so kɔnɔ e de b'a san ka bila yan. Hali ni ne ma k'a sanna kɛ mɔgɔ min kɔni tɛ sigi la ne fana tɛ se k'a d'o ma dɛ. Ayiwa baasi tɛ i ɲɛ bɛ ne la o yaala yaala min na dɛ o yaala in de bɛ k'i balo yan. Tɔgɔ de b'a la ko muso bɛ ne bolo. E ka o yala wo ka ne balo ne ma ne balo jɔn ka ne balo. Diɲɛ wale min diɲɛ wale min diɲɛ wale min bebe diɲɛ wale min seri diɲɛ wale min aluma jarabi kame wa jarabi tale yala. Bura yɛrɛ kan ka di dɛ. Waati dɔ la. An k'o bɛɛ to yen sa. N terimuso Awa ŋɔmira bugu la. Awɔ. Jɛman bɛ to ka na n fɛ n delila k'i bila ka taa fini di min ma. Awɔ ma dɔn. I bɛ taga a fɛ yen nɔ. K'a ka fɛn d'i ma ka na i b'a fɔ ten a yɛrɛ b'a faamu. I bɛ taga nin d'a ma a bɛ 1000 de segin ma. I segintɔ i bɛ don alimentation kɔnɔ i bɛ serilaki 1 san ka na i bɛ transport bɔ a la i b'a fɔ k'a ka fɛn d'i ma a yɛrɛ b'a faamu k'a kan ka fɛn d'i ma ka na ni place k'i tile sa. Allo Ibe e bɛ min? N yɛrɛ fana sa bi ye papa bɔ a o mun terikɛ a nɔgɔlen i teliya ka na ba yen e k'i fɛn bɛɛ de arrangelen don i mago bɛ fɛn o fɛn na o bɛɛ de ɲɛnabɔlen don i ko n ka fini min don n y'o de don kɛ ka musɔrɔ siri wa e m'a fɔ ne ka to ka musɔrɔ bɔ n kun na n b'o position kelen de la ka na dɔrɔn Tani ni papa olu to yen nɔ cɛkɔrɔba in yɛrɛ kɔni ne bala ni so ma tɛ o na e teliya ka na
Seni se ka fasa. Ini boni ngasa. Ah, o maka suko di bilawa. Ah. Suko ko tan nan di se shu nyuma de ibulu. Se si nyuma te o mane. Ayo famu ndore di ka kutoro. Wa masi shako fana na kan nan doko ya. En mo ko te se ka foi ke helala. Auzu billahi minash shaitani rajim. Mfato koma. Allahu akbar. Wende nyaini. Mfato koma. Mfatoma. Allah. Mfatoma. Mfatoma. Mfato koma. Muyi blanina. Allah. Bala. Nyetenina. Bala yende bara. John de bara. John. Ibe aduni da John. Mfato koma. Ni ma bala nana koy. Bintu. Inyambala de. Imana fɛn o fɛn kɛ furu kɔnɔ I b'o de tɔnɔ sɔrɔ. Hakili ko Fatuma ye nin kɛ ko a barila ne na. Wallahi a ma barila na. Sabula da de ye tɛgɛnɛ de. K'i y'a jɔlen lajɛ u ye n den ɲɛɲini kabi i den ma wolo yɛrɛ de y'a ɲɛɲini. I ye baara min kɛ I kan k'o dɔn. Maa n'i ye min kɛ k'i b'o de tɔnɔ sɔrɔ. I ye mun kɛ yan? Bi de sera bɛ nin fɔ ne ma. Bi de sera. N fa tɔgɔma ye nafa ɲɛ k'a ɲɛ sɔngɔ bɛɛ lajɛlen. Allahu akbar k'a fɔ maa ma ko a sama ka tila k'a fɔ a sonsan o tɛ fɔ ma se ni musojugu den tɛ. Musojugu den I b'a ye a bɛ ko daminɛ bɛɛ lajɛlen b'a fɔ k'a ɲɛna a bolo a kɛra nafolotigi ye nka kumanikɛla b'a bolo baden pewu foyi t'a las'a ma ni musojugu denya tɛ. A tɛ nin ye wa? Ne y'a dɔn k'a fɔ ko laban ta ka nin na laban kisɛ kelen t'a la. Sabula ne kan ka ale dɔn wa n bɛ dɔn ka tɛmɛ ale kan ye baara min kɛ ne la ne b'a dɔn. Han? E ka ne ni n ka dusukasi to ɲɔgɔn na. A ko I ka ne ni n ka dusukasi to ɲɔgɔn na kɛ. Bintu. Naam. Ko ye latika o ye dɛ nka laɲini sen b'a la I yɛrɛ ɲɛ bɛ ko cogoya la dɛ. An bɔra du kɔnɔ ayiwa an si ka laɲini kun tɛ nka ni Ala ye min kɛ o de ka ɲi. Mamadu ye du feere I yɛrɛ kɔni y'an bɔcogo ye du kɔnɔ. Dutigi tile gan kelen ka sini ka na dɔrɔn ko awa ko a ye bɔ du kɔnɔ sini ko dutigi bɛna don. Ne ko n ko tigi fila bɛ du la wa? Ko in a ma diya dɛ a bɛɛ kɛra I yɛrɛ sen kan. Ja ko Mamadu ye Ala minɛ ka du feere. Ne ko an na bɔ ten sa kɛ n'a ma ɲɛ ko ale ye du feere ale de kun y'a jɔ. Nka an filɛ nin yɔrɔ min na yan t'a ta ye. Ne terikɛ ale de ka so bɛ ka jɔ kɔfɛlanin fɛ yan. Ale de ye yan di ko n ka sigi yan yanni waati cɛ. O b'a jira halisa du t'an bolo dɛ. I b'a dɔn kɔni. Fatuma kɔrɔba ka cɔba dakolo. Bintu. Naam Bala. Bintu. Ni y'a ye don o don ko Mamadu se cunna I nɔfɛ du in kɔnɔ yan. K'a fɔ k'a ba y'i ye o t'a la dɛ. N'a se cunni I nɔfɛ du in kɔnɔ yan. Bala I tɛ tiɲɛ dɔn. I t'a to n ka tiɲɛ f'i ye sa wa? Ko o ko bɛ n fa tɔgɔma ko in na an fa tɔgɔma ko in na a bɛɛ ye e nɔ ye. I fa tɔgɔma wa an fa tɔgɔma de?
e de y'a cɔrɔ e fa tɔgɔma la koyi ne ma cɔrɔ dɛ ne b'a wele de Mamadu ne fa tɔgɔma tɛ dɛ e de fa tɔgɔma don i tulo b'a la wa wa ni y'a se cun ne ya du in kɔnɔ yan n bɛ mugu ci a la n'o ma k'i ka fɔ ma tugun n'i y'o kɛ n na taa kaso jugu la ne ka n si kɛ kaso la o ka fisa ne ka n si kɛ n den jugu ka kaso la ye bi de den jugu Bala e ma miiri dɛ Bala n fa tɔgɔma ye diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ ne ni e ye i teriw la i ɲɔgɔn kun tɛ yen a y'a k'i ye cogo min a y'a k'i teriw bɛɛ k'a kɛ ne yɛrɛ balimaw bɛɛ bi ni Ala jarabi ye n fa tɔgɔma sɔrɔ e b'a fɔ k'e b'o faga Ala jarabi tɛ nkalon bila sa n ko ne bi kuma tɛ tiɲɛ de fɔ a yɛrɛ ka jarabi i b'a dɔn dɛ Ala bana o bɛ furakɛ nka i yɛrɛ ka bana sannen furakɛ cogo foyi t'o la ni i yɛrɛ tɛ n fa tɔma filɛ nin ye cogo min na fo n ko n fa tɔma i fa tɔma filɛ cogo min na a ka bana fura a bɛ e de bolo wa n b'a dɔn a bɛ sa ni bana in ye a tɛ se ka furakɛ ni maa wɛrɛ ya bana bil'i la ni marifa bonna n'i ye marifa kɛ i den bon i bɛ se k'o furakɛ n'i kɔrɔti kɛra la i bɛ se k'a furakɛ nka muso jugu ni o ye bana min san ka s'a den ma fo k'a sa a bɛ to ten de ne ka muso juguya o dɔnna bi de Fukari den bɛ ko laban wa ne ma bali ne na a kana bari la dɛ ne ma bali na wallahi Fukari den bɛ ko laban wa muso jugu den bɛ ko laban an girinna ka yɛlɛ sanfɛ ko n basa an ma bi wa an ma kɛ tori ye hali e ti maloya n ko kun ye n fa tɔgɔmata kɛlen ne i y'i si kɛ yan mun b'i bolo min kun bɛ n bolo i b'a dɔn wa n fa tɔma de ye so in jɔ tiɲɛ tɛ nka n fa tɔma m'e furu ka na dɛ ne de ye e furu ka na e de ye ne ta ye furuko kuma ma fɔ yan e m'a fɔ ko ne ta wa mun b'e bolo mun bɛ n bolo i kun bɛ so mun na i ma se ka nɔ bɔ yen nɔ i nana yan fana i ma se ka nɔ bɔ yan n kɔni b'a dɔn e tɛ ka taa nɔgɔma tɛ faso la k'a b'i ka furu e b'a ye ne ka lɔgɔma de kan ni min bɛ n bolo n'o tɛ e kan ka dɔn k'a fɔ fɛn bɛ ne bolo baara di ni sɔrɔ tɛ kelen ye o kɔni e ye n cɛsiri sa a filɛ i yɛlɛma nakɔ in Bintu ko don nin nakɔ in i b'i wasa don a la sisan i bɛ wotoronin n ye wotoronin san i y'a mɛn wa wotoronin sanna i bɛ ji don nin ka na ne yɛrɛ bɛ ji kɛ nakɔ ninnu kan i filanw bɛ butigi dayɛlɛ la ka di mɔgɔw ma ko nɔgɔ ne filan dɔ fana bɛ olu bɛ sabara dingɛ la koyi i bɛ wotoronin ta i bɛ ji puse ka na n b'a kɛ nakɔ kan n'a ɲana ni u sera waati min na i b'a minɛ sigi ko i bɛ taa feere ni warimisɛn min sɔrɔ la an na balo kɛ o la a banna o ko i tɛn'i sigi ne kan ka ne dun bilen dɛ n ti nɔgɔ sɔn bi n ti nɔgɔ sɔn sini parce que disi dimi bɛ n na an ka nɔgɔ sɔn in bɔ a la ayiwa baasi tɛ disi dimi b'i la o disi dimi t'i la o sini ni e dan b'i yɛrɛ la e ka wotoronin jɔlen to yen dɛ ko ji ma kɛ ne ka nakɔ kan n'o kɛra n mana min da i kan i b'o ye ne tɛna kuma ko mɔgɔ n'i kɔnɔ ko tɛ kɛlɛ an ka nin bɛɛ to yen sa ne ko Bala n buramuso kibaruya i buramuso jɔ Zena kɛ n fa tɔgɔma muso ne kulusi wulila bamugu bɛ mun sigi Zena bɛ palon na min nɔfɛ o ma kɛ sulari ye wa maa bɛ e yɛrɛ kɔni bɛ kuma de fɔ hali minnu man kan tɛ ka jaabi minɛ muso ne yɛrɛ ye muso ye ma hakili ka dɔgɔ a fɔ n fa tɔgɔma ma fɛn bɛɛ kɛ Zena ye a ye fɛn bɛɛ k'a ye i fa tɔgɔma ye fɛn bɛɛ k'a ye hali Zena ti ne ka bulonda yɔrɔ dɔn tugun a man kan tɛ ka yɔrɔ dɔn ni danga ta kɔ i fa tɔgɔma ye fɛn bɛɛ k'anw yɛrɛ ye koyi a y'an bɔ so ɲuman kɔnɔ ka n'an bila so kolon kɔnɔ i fa tɔgɔma ye baara kɛ dɛ Ala la jarabi de Ala la jarabi tɛ yɛrɛ la jarabi jani mɛ den
Asa, ma ai jɔn appliqué. Nfa tɔgɔma i tɛ bɔ ɲɛ. I tɛ bɔ ɲɛ. Hali bi n'i ka nin fɛn kunta in mi ɲɔgɔn na. Ma ai jɔ kan ka nin kisi sa. Nfa tɔgɔma. Kana to an ka se ɲɔgɔn ma. I t'i bolo bɔ nin. I b'i fa dɔ don. I bɛna sɔrɔ. Hey, Fatoma, ne ko mun don sa de? E bɛ mun ɲini sa dɛ? Ne m'a fɔ k'i sen bɔ n ka du ko bɛɛ lajɛlen la wa? Ayi Bala, a bɛ ka ne de dɛmɛ. A b'a k'e de dɛmɛ. Ale de mi bɔ yen fɛ ka na n'i ye yan wa? Han? N'a b'i dɛmɛ a b'i bɔ so ɲuman kɔnɔ ka n'i bila yan wa? O ye dɛmɛ jumɛn ye? Ko ye latigɛ ye sa. Latigɛ cogo da? Fo laɲini don. Bala an ka jan an fa tɔgɔma ka kow lajɛ Bala. E An b'a jɛ- kɛ ni mun ye a ko tɛ kɛ tan an ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na. Bintu. Bilen bila. N'i ka bilen bila. Ne ko i bɛ mun ɲini de? I Bala, bɛ mun ɲini nɔfɛ? I bɛ mun ɲini nɔfɛ? Bala ala kama Bala. M'a fɔ k'i ka bɔ n ka du kɔnɔ wa? Bala n dɔgɔ to yen Bala a kala ye. Han? Bala hinɛ n dɔgɔ la Bala a kala ye. N'i ka bɔ n ka du kɔnɔ i t'a fɛ k'i ye. I t'a fɛ k'i jɔlen ye. O tuma na mun don de? I bɛ kan kɔrɔbɔ de wa? Bila kojugu. Bala Ne bɛ ko i fɛ i b'a kɛ. Fukariden tatɔ lajɛ b'a ye. Bala hinɛ n dɔgɔ la ala. N bila ka bɔ i kɔrɔ. Wuli ka bɔ ɲɛ. Wuli ka bɔ yen. Musojuguden tɛ wa? Ni y'i sen ɲɛ ni m'i da k'i kantigɛ ka fɔ ma tu. Fukariden wololen lajɛ. Ɔ bɛɛ b'a ɲini ka taa ɲɛ. E b'a ɲini de ka saki. E bɔra min? E mun den sugu ye? Han? E ta tɔ a tɔ ɲɛ b'i yɛrɛ kɔnɔ. Ai ko ke mau banna. Nfa tɔgɔma. Na. Nfa tɔgɔma i t'a lajɛ i ka changer tɛ sa. I tɛ ji kɛ minɛn na i k'i yɛrɛ lajɛ. Tɔɔrɔ t'i tɔɔrɔ e fa tɛ k'a da ne ka so in kɔnɔ e kama. Ma. A ma an ka lajɛ. Ma. Bɛɛ de b'a la. F'i ka jɛnɛ. Nfa tɔgɔma i tɛ kuma ɲɛnɛma fɔ n ye. Ne ko n buramuso ko kibaruya. Zena. N tɛ kibaruya foyi dɔn Zena na. Hali n t'a tɛmɛtɔ ye yan. Ma. Tu sais quoi? Ne yɛrɛ filɛ yɔrɔ min na sisan. Ne ye gulɔ kanu ka tɛmɛ diɲɛ fɛn bɛɛ kan. Sabula gulɔ tɛ ne janfa quoi. Ne de bɛ se ka gulɔ janfa. Ɲɔmɔgɔden. I b'i sigi k'i ɲɛ waga ne de ɲɛ la k'e gulɔ kanu ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan. N fa tɔgɔma sabali sa. Ne ye fɛn bɛɛ kɛ e ya. Ne bolo ŋ'e bɛna changer. Ne seli ko 12 ne bɛ dugawu kɛ e. Ja i bɛ ka ko bɛ ka juguya ka taa fɛ. Ne ye Zena de ɲininkali k'i la. Ne m'i ka tacɛni fɛn ɲininkali kɛ. Ma n'o digiri la. I bɛ se ka yafa ma. Ala ka yafa an bɛɛ ma. Ne tun b'a dɔn k'a bɛna digi la. Nka f'i k'a dɔn k'a faamu walasa an bɛ se ka ɲɔgɔn ye. Ne bɛ na. Ala ka hɛrɛ. Ala. A fɔ ne ka wolo mina to n bolo tan. Ala ka wolomuso bɛɛ lajɛlen kisi ne ma. K'i to sanfɛ. Ka tila k'i jigin ne ta kɛra ten. N fa tɔgɔma ko in tɛ gansɛ. Bala tɛ k'a ban ka ɲɛɲini a. Wallahi ne bɛ wuli ka n fa tɔgɔma ko in ɲɛɲini. Nin tɛ se ka kɛ gansan ye.
Muna son da saba. Ni ma bila. Ni e ma nin bila. Mana min da kai bai. Ba, indila sa to nga son. Kamun so ne. Mi ga salatu. Iblara lawa. Ne yi ciwa. Mi fle ni bolo ke ki dusu kun so folo. Ni dusu so na wati mi ka ki mi ngi fa. Ina kiyan fo ni mina. Ba. Shene ga da ala. Ni ti vene ki haram doron. Atune nga gulo. Ore kadne kwa. Banni bine dusu ma bisa. Atune ga mi ko juguti fui. Ifenasa ay ko jugute de denjugo bolo ko jugute fukari bolo nantangolo bolo ko jugu foite atene niye ne bi kande ye kunu ngara do mala filiye te foye bomo ba ko chiko wallahi iye duin fere munya yi ima war bedo ni ngono wa duin war berite ni ngono wa duin a war bete ni ngono wa aywa nyado duin war kura ni ngono amako ekono nga fona soro ne ka wolo di tiye no se jole do bolo jere do ya rabbi hal sai bestra minga ala ki suka tafe mbi deli ndafiya ta mbi deli ake ala ni kira kama ikata kanan nan bla fuila ble iye nsigin sen sabara kono bimbo yelema abe tango dila na yere ala dendugo wolo be ma se kunwo ma de hali ta fa kan dado adala ne ma ke la bongo jugu yewa ne kara la bongo jugu ye ne kara chikoroba ye ko fly hali ta do min fo ble kan ye kunu ka kla gane ne bi Nkoro. Wendo. Ne kamana ngane no kasoro mafengo nindu. Choi. Ni yensigi. Kamiri. Mi hami wambe joro. Tiende. Nkoro ne joro kun kacha. O mamila. Nkoro fuitena. Nyebe fendela. Omi. Nkoro. Niemu. Nene jarabidi. I jarabe wa? Oh. Ne mo famne. Ne bolo ngom ko bi jarabe muso doron de lake. Moko bi se ka jarabe fen were la. Mene muso tekile. Ni poisonné. Poison wa? Ah. Edu momi. Oh. Ni adamade poison me obi adamade ne fao. Egala jeda. Aye du bolo ga jodi. Ayi ngoro. Ni ngoni ga juguni asidi yere koni. Ngoro ebini mi. Ne venimi.
wa nin ka di ne ye ka tɛmɛ adamadenya kan nin de bɛ ne laɲinɛ adamadenya gɛlɛya caman kɔ i y'a faamu Ngoro a fɔ ne yɛrɛ bɛna nin kɛ n taala ye sa a fɔ asafurulayi nɔgɔ ayi dɛ nɔgɔ kana nin minɛ e m'a fɔ k'a bɛ mɔgɔ ɲinɛ diɲɛ degun kɔ wa e y'o yɔrɔnin dɔrɔn de faamu wa o tuma ne m'a f'e ye n ko poison de don wa a tiɲɛ wala i y'o fɔ e dun ko k'e bɛ fɛ ka don a la tiɲɛ wala o ye tiɲɛ nka n kɔrɔ ne b'e ɲininka mun y'e bila ka ne min Ngoro a kɛra cogo di n donn'i gasi la wa n ka kuma de y'i tɔɔrɔ wa a don kɛra cogo di n dɔgɔ na mun kɔrɔ i y'i da maga ko bala bi n dɔgɔ i da sera koba ma bi dɛ nin ko in tɛmɛnen ni bi cɛ ne da ma magala n fa ye n da ma magala n ba ye n da ma magala n'i ma jɔn si ye fɔlɔ nka n b'a dɔn e de bɛna k'a ma fɔlɔ n dɔgɔ ne dalen de don ni gulɔ buteli la ka tɛmɛ i ba kan wa n ba dɔrɔn tɛ ne tigɛlen don na ne dalen don na ka tɛmɛ adamaden bɛɛ kan bawo nin tɛ ne janfa adamaden de bɛ se ka ne janfa wari tun bɛ ne kun tuma min na ne nana muso dɔ de furu muso in tun ye n ka ɲɛnamaya fɛn bɛɛ ne dalen kun don muso in na kojugu ne ka foyi kisɛ kelen kun tɛ dogo muso in na nka ala y'a kɛ don dɔ terikɛ kelen de tun bɛ ne la o teri n m'a fara n teri si kan ne y'a fara n balimaw de kan teri n tun y'a fara n jigiw de kan n kɔrɔ o teriya kun diya n bɛ kosɛbɛ nka don kelen n'a da kelen ne bɛ sɔmi min na ne nana o ni ne furumuso minɛ subhanallah fɔ ne yɛrɛ siso kɔnɔ i siso n kɔrɔ n'i y'a faamuya o waleya in de kɔfɛ e jarabi kɛra nin fɛn ye ne ma min ni bɛ tigɛ ka taa o don na ka na bila bi la diɲɛ don o don ne sɔnkun de bɛ tasuma la wa o tɛmɛnen kɔfɛ ne ye adamaden de dɔn fo k'a dɔnna kari sabula fɛn tun bɛ ne kun wagati minnu na ne tun bɛ minnu lafa olu bɛɛ de tila ka bila ne la u bɛ n gɛn u ka sigidaw la n kɔrɔ nin bɛɛ de bɛ adamadenya na
Nka ne kɔni fana ni n ka denmisɛnnin faamu ne bolo foyi ma tiɲɛ ka d'a kan i bɛ ka fɛn min fɔ ko jarabi ne t'a dɔn wa ne m'a ye fɔlɔ nka ne b'i deli i ka nin fɛn i k'a to yen a bɛ waati jan bɔ i bɛ ka nin min i yɛrɛ ko ten k'a b'i ɲinɛ i ka degun caman kɔ nka a b'u bɔ yen wa ni a t'u bɔ yen i tɛ jan kɔ an ka solution wɛrɛ ɲini min b'i ɲinɛ o kɔ min b'u ta ka bɔ yen abada fɛn min ne sɔrɔ n dɔgɔ n bɛ ala deli a kana ni ma jɔn si sɔrɔ nka n bɛ kangari da ye n b'i ladi n dɔgɔ n'i ye muso furu i hakili to i yɛrɛ la muso ye nɔnsi de sanga n'a ka wagati a bɛ se ka farikura da ka n'i jigi bɛɛ sɛmɛ muso la an baw don an ka jɛnna bɔ sababu de kɛra u ye nka ala m'an ka faamuyaw kɛ kelen i hakili to i yɛrɛ la n bɛna so fɔlɔ